Bi araba ye ni o bɛ octobre kalo tile 29 san 2025 aw minnu sɔgɔlen don Tamtam TV jabarani kan ni wagati kofɔlen na o mana kɛ diɲɛ fan o fan ka kɛ ni aw ka wagati kofɔlenw ye ko aw ka aw bisimila aw ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan mun bɛna walawala ka di aw ma to dunkan o jɛlen na o hukumu kɔnɔna na bakuruba minnu bɛ yen ni o bɛna walawala ka da aw tulo kan o la k'a fɔ ko nin ye farankan belebeleba ye min taara ka a kɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka jamana ɲɛmaaw ye o ye hakilina ta hakilina min kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ ko u kɛlen don ka yamaruya sɛbɛn ni ka o minɛ maa caman na minnu ka baara ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo ye olu bɔli ye walasa fɛn min kɔni ye jamana yɛrɛ ka se ka a sen don ka caya an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu bɔli la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ na an b'a fɔ ko minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don denmisɛnninw olu ka ko ale ni fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan ko ale ye wuli ka jɔ kɛ ka weleweleda kɛ fɛn min kɔni ye sifinnaka minnu bɛ yen ni olu bɛ bɔlɔlɔsiraw kan ni wagati kofɔlenw na ni u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni an ko olu ma ko influenceurs ka se ka bɔ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ye ko u yɛrɛ fɛnɛ ka kɛ kunnafoniya di o cɛdenw olu dɔw ye an bɛna an da don o kɔnɔ kuma na ko walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni yuruguyurugu o kɛlɛli nasiraw ye an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye cakɛda min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko DGCC ni o ye fɛn min kɔni ye soba ye min ye jagokɛlaw tɔgɔla so ye k'a yira k'a fɔ ko olu ye wulikajɔ belebele ni ka o bonya ka kɛ ni nin tajiko gɛlɛya in ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taji mobiliba minnu ni olu bɛ jigin an ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko a ka kɛ qualité ɲumanw ye ale ni a dunta min fɛnɛ o ka se ka caya min bɛ bɔ kɔ kan o kelen ka don an ka station na ni o ye an ka taji feeresow ye o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a fɔ ko ka kunnafoniyaw kuncɛ bi ko katikaw olu fɛ yen nɔ ko o taji mobili kelen min ni a taara fɛn min kɔni ye kita kana nɛgɛla sira fɛ ko o kun tununna pelewu ka kɛ ni maa dɔw ye minnu ni u ka hakilinaw tɛ ɲuman ye o hukumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ walasa ka tɛgɛ kɛ nin mako fɔlɔ nin na ninnu kunnafoniyaw de bɛ an bolo minnu bɛna walawala ka lase aw ma. Bi kunnafoniya belebele o bɛ tali kɛ an ka fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw la ni o ye hakilina jolen ta min bɛ nali kɛ fɛn min kɔni ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko o nasira fɛ ni an ko o ma ko secteur minier ni secteur minier kɔni fɔra bɛɛ b'a dɔn ko ale jɔyɔrɔ ka bon jamana k'a sɔrɔ boson siraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye minisiri min ka baara bɛnnen don an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko olu bunakun kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bi arabadonya in na ale kɔni bɔra ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kuma min kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko yamaruya sɛbɛn ko o kun bɛ maa caman bolo walasa u ka se ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ o sagoya la ko o yamaruya sɛbɛn ninnu k'an bɛ don min ko bi ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila fɔlɔ ko o yamaruya sɛbɛn ninnu ko fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye ko u ye o minɛ baarakɛla caman na barisabula k'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛ ka taa kɛ cogo min na nin yɔrɔ kofɔlen in na ko a tɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman na an b'a fɔ ko nin hakilina in taara mun na walasa fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ale ni fɛsɛfɛsɛli o ka se ka kɛ nin baara kofɔlen in na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ne ye jamana sɔrɔ boso sira ta k'a lajɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu ale bɔlen ko o bɛ fɛn min kɔni ye n'i y'a jɔ 100 sara o 100 sara kuru 80 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko ale bɛ o nafa de ladon jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko o baara minnu ni u tɛ ka kɛ jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baarakuraw ye ko olu bɛna taa ni ka u bila sen kan walasa jamana yɛrɛ bɛ se ka a ka dugu jukɔrɔ nafolo ni ka a tɔnɔmabɔ walasa ka se ka an ka sɔrɔ boso siraw ni ka olu lajɛgubaya hali bi an b'a fɔ ko nin hakilina ninnu taara fɛn min kɔni ye baarakura ye hakilina kura ye n'o taara ka o bɛɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko ale nasiraw fɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔna na ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni hali bi bɛn ale ni kelenya ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye maliyɛnw olu ni ɲɔgɔn cɛ surtout an bɛ wagati kofɔlen min na ko sisan nɔ ni degun belebeleba ni o bɛ jamana kɔnɔdenw kan ni mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye panique générale ye ni o bɛ yen nɔ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye tajiko gɛlɛya a ye ale ni a ɲɔgɔnna caman ni an ka jamana bilalen don o gɛlɛyaw kɔnɔna na ni wagati kɔfɔlen in na minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ka baara bɛnnen don denmisɛnninw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ko o bunakun kan k'a fɔ ko ale ye wulikajɔ belebele kɛ ni ale tɔgɔ ko Abdul Kasim Fɔnba ni a ye wele bila sifinnakaw ma barisabula ko jamana siniɲɛsigi ko o bɛ taa ni sifinnakaw ye surtout minnu yɛrɛ ka wulikajɔ o fanga ka bon kosɛbɛ an b'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi ka kɛ ni nin bɔlɔlɔkan kelen ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sifinnaka caman ko olu sera ka u jɔniyɔrɔ ni ka o fili bɔlɔlɔ sanfɛla la barisabula u lamɛnnen don u ɲɔgɔnna sifinnaka maa caman o de fɛ walasa ka se ka olu yɛrɛ fɛnɛ ka o lakodɔnni ka o la yakubaya jamana ka se ka o ta ni ka o kɛ bɛnbere ye o hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni minisiri ale ye wele
wele bila o sifinaka ninnu ma ni a kɛra fɛn min kɔni an ka dolanci kɛnɛ min nɔ ni a bɛ Tomkurebugukaw olu fɛ yen nɔ ko stade Mamadu Konate la o weleweleli in dalen kɔfɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya min taara a kɔnɔna na o de ye ka ɲɛfɔli kɛ nin maa kofɔlen ninnu ye ni o sifinakaw ye ka yira k'a fɔ ko jamana in bɛ wagati min na ko sisan ko a mago bɛ a den kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ko o kama ko u yɛrɛ fɛnɛ ka kɛ kɛlɛcɛw ye ko kɛlɛ bɛɛ ti kɛ ni marifa talen ye nka fɛn min kɔni ye kunnafoni ɲuman dili o kɛlɛcɛ ko ni sifinaka ninnu ka kɛ o dɔ la ye kelen walasa fɛn min kɔni ye kunnafoni jatigita minnu ni olu bɛ carila an ka jamana kɔnɔna na ka se ka jamana tɔgɔ ni ka o cɛ ka se ka dankari kɛ o la cogoya min na kunnafoni ɲuman ale ni basigi kumaw o ka se ka sɔrɔ ka o fɔ o kow bunakun kɔnɔna na an b'a fɔ ko o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ni an ka minisiri ni an ka ni sifinaka ma kofɔlen ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka a kumaɲɔgɔnyaw kɛ walasa bɛn ale ni keleya o ka se ka sabati cogoya min na. An ye de n'i y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔna la fɛn caman bɛ ka kɛ carburant ko bɛ yen nɔ mais fɛn caman wɛrɛ bɛ ka kɛ mun bɛ ka kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ donc a kun ka kan walasa fɛn fɛn jijalen don réseaux sociaux sanfɛla la ka se k'olu wele a jeunes minnu bɛ yen nɔ ka an hakili falen kɛ bi k'a f'u ye jamana bɛ position mun na an ka gouvernement ni autorités bɛ baara minnu na k'olu ɲɛf'u ye k'a ɲɛf'u ye fɛnɛ bi an sigilen don baara minnu na olu fɛnɛ jɔyɔrɔ b'a la o jɔyɔrɔ mun b'a la k'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye an b'a dɔn k'u bɛɛ kelen kelen na u bɛ k'u seko kɛ mais n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ an bɛ se ka gɛlɛya surmonter dɔwɛrɛ bɛ yen n'a y'a jateminɛ président b'a fɔ kuma bɛɛ ka ale ka mission baselen don jeunes kan donc o hokumu kɔnɔna la a kun ka kan walasa an ka jeunes wele minnu bɛ nin cadre la jeunes artistes jeunes écrivains jeunes minnu bɛ réseaux sociaux kan walasa an k'a lajɛ an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ lajɛlen an bɛɛ bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa bi défi minnu bɛ yen an ka se k'olu relever ɲɔgɔn fɛ donc bi an kɔni nisɔndiyalen don a la kosɛbɛ n'an yɛrɛ ɲɛ b'a la déplacement ma nɔgɔn kosɛbɛ bi mais ni jamaba bɛ nana bi u b'a yira ko jamana kanu a b'an ka chiffres la kosɛbɛ jamana kanu yɛrɛ de b'u la faamuyaliba de b'u la an ye hakililajigi dɔw kɛ bi n'i y'a jateminɛ jamana kɔnɔna la an sɛgɛrɛlen don cogo min na ni Mali tɛ a jamana caman bɛ yen a kun tɛna réagir tan k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen bi maliyɛn dɔw bɛ yen n'u b'u ka mobili la u b'u jɔ ka mɔgɔw ta maliyɛn dɔw bɛ yen n'u ye mɔgɔw ye ran na u bɛ ji d'u ma maliyɛn dɔw bɛ yen u bɛ dɔw ye ran na u bɛ taa dumuni d'u ma dɔw bɛ sandwich di dɔw bɛ thé d'u ma bon u bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko bi mɔgɔw bɛ k'a kɛ gɛlɛya bɛ yen mais u cɛsirilen don k'a fɔ ko bi jamana kɔnɔna la olu yɛrɛ b'a dɔn k'u kan k'u jɔyɔrɔ fa n'an ɲɛ b'o la vraiment u bɛ espoir d'an ma o fana b'a yira k'an ka chiffres bɛ position min na bi o n'u bɛ hakilina mun na bi o ye hakilinaba de ye wa an b'u fɔ o cɛsiri la an b'a ɲini u fɛ hali bi an k'a lajɛ an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu gouvernement ani olu denmisɛnninw an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa an ka autorités ka laɲini o bɛ se ka ɲɛ cogo min na fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko an ka jamana ba ka sigi o bɛ se ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na an k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ cakɛda min bɛ an fɛ yan nɔ ni an ko a ma ko la DGCC ni olu ka baara o bɛnnen don fɛn min kɔni ye jago o yiriwali o bunakun kan o la a lakɔlɔsili bunakun kan olu ye wulikajɔ belebele kɛ ka kɛ ni tajiko degun min bɛ an fɛ yan nin wagati kofɔlen na ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ ka se ka kɛ fɛn min kɔni ye taji minnu ni olu bɛ don an ka jamana kɔnɔ ka se ka lakɔlɔsili boli u kan n'a y'a sɔrɔ taji ɲumanw olu don ale ni a caman u ka se ka na walasa fɛn min kɔni ye maaw ka se ka tajiw sɔrɔ ka taa u ka taga ni ka seginw kɛ u ka cakɛdaw la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka maaw ta ni ka u cari fɛn min kɔni ye kɛnɛw kan ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye tajisow la walasa u ka se ka kɔlɔsili belebele ni ka o kɛ maaw ka se ka taji ɲuman ni ka o sɔrɔ ka o kɛ u ka bolimafɛnw kɔnɔna na an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ka taa fitiri fo ka taa se dugujɛda o ma k'a fɔ ko nin makofɔlen ninnu na yala jamana fantan ale ni naani bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faaba kɔnɔna na walasa ka u ka kɔlɔsili ni ka o boli tajiko ale bɛ ka tɛmɛ sira min fɛ a ɲumanama o fan fɛ fo ka taa se a caya o ma min bɛ don jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ ni o kɛlen o de bɛ ka tila jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka yira k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ min ye ko a bɛ kɛ walasa fɛn min kɔni ye tajiko nasiraw fɛ yurugu baara min ni o bɛ ka taa dugu la ka o kɛ ka se ka dankari kɛ o la cogoya min na an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o la aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko an bɛ degun na wagati min na ko dɔw yɛrɛ fɛnɛ b'a fɔ ko olu ka o kɛ u ka tɔnɔbɔ sira ye o hukumu kɔnɔna na an bɛ to tajiko gɛlɛya kɔnɔ hali bi ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ walasa fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye u ka se ka tajiw sɔrɔ ka taa u ka magoɲaciw o la an b'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye taji mobiliba dɔ ni ka ale sɛnsɛn ka bɔ Kita ka na Nɛgɛla sira o fɛ k'a fɔ ko o taji mobiliba in ko a dontɔla fɛn min kɔni ye Kati ko taji mobiliba ko ale tununna k'a fɔ ko o kɛra ko ye mun ni o ma se ka bɛn an
ka fɛntigilakaw ma cogoya si la barisabula ko fɛn min kɔni yuruku ale na sira dɔ don o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ belebele ni ka o kɛ ka se ka tɛgɛnɔ kɛ nin mɔbili kofɔlen in na min ni a kun b'a fɛ ka yuruku maa dɔw fɛ minnu ni o hakilinaw olu jɛlen tɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko katikaw olu fɛ yen nɔ u ka prefe min bɛ yen nɔ ko ale ye wulikajɔ kɛ ka taa a ko bunakun kan ko o wulikajɔ olu senfɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tɛgɛnɔ kɛra fɛn min kɔni ye taji bitɔn ni o bɛ tali kɛ 89 o ɲana bɔɲɔgɔnko la ale ni barikon 10 ale ni 5 ɲana bɔɲɔgɔn ni an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taji gazuwali ye ko o yera o kɔnɔna na mun ni o kun b'a la ka feere fɛn min kɔni ye sugu kɔnɔna na mun tɛ yamaruya sugu ye ni an ko o ma ko marché noir k'a fɔ ko tɛgɛ kɛra olu la an ka finitigilakaw fɛ ka kɛ ni nin ko bunakun ye an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ni bɛ dasigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko ni aw ye aw sɔgɔlen to an na ko kunnafoniya ko nasira fɛ ko aw tɛna fɔ cogoya si la aw jigi kɔ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye gɛlɛya mun bɛ an kan nin wagati kofɔlen in na ni fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele kɛra walasa ka sifinnakaw baliden bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ka i sen don jamanajɔ baara la o bɛ an bila ka taga hakilina min ni o bɛ tali kɛ Kwame Nkrumah ale ka kumaw la ni ale y'a yira k'a fɔ k'u ka baarasira ta ka sɔrɔ i ma miiri a la ko o baarasira in ko o lakilennen tɛ a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ni hakilina ta ni baara ma kɛ a senkɔrɔ k'a fɔ ko o baarasira ko o yɛrɛ fɛnɛ ɲɛfinnen don o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko miiri ye ale ni baara ko olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko an ka hakili to nin kumafɔlen ninnu na an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko aw k'an bɛɛ wasala